Assalamu alaikum ala kama murige. Wa alaikum salam. Kori basi tila. Basi foyi tɛ na. Ala kana basi ka si la. Ala kama murige. Ate. Question dɔ b'an bolo bi. Ɲininkali dɔ b'i bolo. N'o y'an balimakɛ dɔ ye. Ko Abubakar Sidibe. A ko walima que est-ce que a bɛ daga mɔgɔw ka bazɛn san ka di i sunkuru ma. I muso tɛ dɛ. I m'a furu dɛ. I ka woro t'a kunkɔrɔ. Aw bɛ ɲɔgɔn na kanu. Diyaɲɛ bolo kan. K'a bɛ daga i ka bazɛn san ka d'a ma. Alhamdulillah. Kalande. Ala k'an kisi cɔ ma. Cɔ. Abilayi. Ka bazɛn san. Risi. Gezner. Moins riche. K'a san ka di i ka muso ma. Bilayi baasi t'a la. Baasi t'a la. K'a san ka di sunkuru ma. Bilayi baasi t'a la. Baasi t'a la. Fiyewu. A bara ci ala kama murige ne tɛ maa tɛ nin fɔ. N'i y'a san ka d'a ma. A kala wari d'a kan. Baasi t'a la. Baasi t'a la. Kalande. Nga dɛ. Nga o tuma nga in walawala an ka taa. Kalande baasi bɛ yɔrɔ min na. Ka bazɛn san ka d'a ma. K'a kala wari bɔ. Bazɛn kalalen. K'a borode. Seli sufɛ a bilayi. Ka tila ka taa n'a ye chambre de passe la k'i b'a sɛni bɔ. Haramu don. N'i ye bazɛn san ka d'a ma. I y'a san ka d'a ma kanu diyaɲɛ kama. Nka k'a san ka d'a ma. K'a habiller sɔgɔma. Sufɛ k'a déshabiller. Haramu don. O ma daga. Haramu don. Haramu kɛnɛ ka taa ko ka da o tulo kan. Kalande. N'i ma ɲa k'i bɛ a bazɛn san fɛnɛ. I k'a kɛ dagɛlɛ ye. Dagɛlɛ. Tari m'a faamu. O bɛ bɛn. Nka cɛ o cɛ de bɛ yen. K'e ye tisi san i muso ye. A bilayi an t'i yafa. Barika bannen don. Ka vaccin san i muso ye. I sunkuru ye. Kalande muso ni sunkuru kɔni kana ninnu fɛn bɔ ɲɔgɔn na sa. N ko ni sunkuru diyara a bɛ kɛ muso ye. A bɛ kɛ muso ye mɛ dɛ. Tari m'a faamu. Tiɲɛ yɛrɛ la. An bɛ don bi tile min na bi. Diɲɛ laban kow tɛ o. Diɲɛ laban kow don. Ni cɛ o cɛ. I ye tisi san i muso ye. Bilayi haramu don. Ka vaccin san ye. Haramu don. Walima pɔnbada. Man barika banu ka baaraw ye. 20 n'a bi 3 ka muso lase legu ma. Haramu don. N ko muso dabɔra de ko k'a yira bɛɛ la k'a ka ɲi. Bɛɛ k'a ye a ka biri i n'a fɔ kunatɔ kunna ɲimi siɲɛ togo t'a la. O tuma a ye bazɛn san u musow ye. Seli in na a ye bazɛn san u musow ye. N'a se bɛ mɔgɔ min ye n'a se t'i ye. Cali n'a se t'i ye sa kalanden kana n sɔsɔ. O tuma la u ye walanda faamu. A se b'i ye cogo di a se b'i bɛɛ ye. U y'a faamu. A tɛ. U y'a faamu jisuma min. A tɛ. Alhamdulilayi. Faamuyaliko ɲuman sɔrɔla.